Ida selection of Thomas Sissa. Dukulu de Amina. Ne de côté Moulo Mangele Kando. She Chamombate Dalmide. Dear Sam Bakle Molubesa. Ni she's an American my best. Medingamana will eat a Kayodo. Lala Dene Abide Dukulu de Amina. Never Barkada, never Barkada Shui. Barkane Motola, Moto Tetina, Punyarakata Monte. Fukatale fele sadomi o te bongono. Mozamade, iboraka jiru fo chemi kozisa. Nine tamala kolede. Jitumu yera wolode. Mozamade, diploma jo itani name. Imai, ne de kote moche kulu dobe be makokuna ya koti ya blo. Ame yorom na sansan dobe ka ala nye Burkina sababu nyuma enjoy ya blo sababu nyuma enjoy yoroka amadu. Olube ka ambla direct la sasa zienya bana. Musa ko ka nye bi la Burkina ni watina. Musa Burkina. Apo jamais kalo ni kono. Kalo kura. Kabe téléphone kura TV makaba di. Danso. Imai ni klemi mbora o jafene be dakoro Musa able yame. Me horoge fade ya dalakani. Me barka da ko ni kaliyo la bi wala dayna. Ida so ko ko. Na ga téléphone de vie ma. Bamana ngote telema na tumede. Horoge fade ya dalakani. Nte fade wora manga ye horo dalakani. Ni mi fo ibi jija ikaka. Na
kɛra diɲɛba mɛ ne ko ten ko ni n taara siri wolo sen na forotigiw b'a mankan mɛn n bɛ barika da Kali ye a ka fɔli don a ye layidu min ta bi wulada in na a ye n wele ko n ka n ka Orange Money kɔnɔna lajɛ n y'a lajɛ n y'a sɔrɔ a giriyara kosɛbɛ ne ka Orange Money famana ɲɔgɔnna ma dɔɔnin Mɔzamaden i ye juru fɔ cɛ min kun an tɛ kuma in caya bilen su daminɛ don ni ne vie Cɛsa Samake Tamana Kɔlɛden Jitimu Yɛrɛwoloden nin ye falen yiri de ye turu yiri tɛ dɛ yiri min falen n'a yɛrɛ ma ni bin turu la olu tɛ kelen ye Ablaye Tarawele den min kɔrɔ son kɔrɔ ani min kɔrɔ robinet la bɛɛ b'a dɔn olu jɛcogo tɛ kelen ye Somakɛ sigilen filɛ i kɔrɔ ka wolo a la ka mɔ a la ka tila ka taa yɛrɛ ninnu tɛ politiki sɔmani ninnu ye dɛ ayi nin y'a yɛrɛ a ko i ye juru min fɔ a diyara y'a bɛnna ma Maya ma cɛ ko ten Fatumata cɛ ko ten Ablaye ale se y'a bɛ sun na sababu de b'a la sababu k'i kana to d'a ma i kana ji d'a ma mais k'i kana ɲinɛ a kɔ o sababu ɲuman ye jɔn ye o de ye Sidi Dunbiya ye Sidi ka denko de ye an b'o kɛnɛ kan Makan kɔrɔkɛ de ye Sidi ye n'i y'ale selen yan a sababu ɲuman de y'o ye Ablaye k'olu ye denni fitinin ye k'i janto o la i k'i hakili to o la Ablaye k'olu fɔlɔ a ko mais ni e ye ŋɔni fɔ ale ma Ablaye a ka kan ale fana ka ko dɔ f'i ye i ye cɛ damadɔ tɔgɔ fɔ a ye olu tɛ kɛnɛ in kan yan mais bamananw ko ten ko n'i ye Jidumuka faga Jidumuka de bɛ bɔ a kɔnɔ i da sera Kafara Isa tɔgɔ ma o tɛ kɛnɛ kan yan nin bɛɛ ye Jidumuka ye i ye baga fa kɔ fɔ i ye Duba Cɛkura den ko fɔ kojugu ninnu bɛɛ ye Jidumuka ye n'i ye mɔgɔ koɲɔgɔn goyatɔ ye e tɛ se i ta la sa Samake Kɔburu sama ni baburu sama sama sengama ni sama bolokanba hey an ka karisa sen bɔ an ka ko la sen ni ko don dɛ bilayi ni sama y'a sen da i kan kini sen da i kan n'i y'o minɛ n'a ye numan sen da i kan i b'a bila vie Cɛsa Samake ko ten a ko a ɲɛ bɛ arajo mɔgɔw sigilen na depuis su kora Bakari Jalo ko nɛnɛ b'aw la k'a bɛ nɛnɛ bɔ a la ni ba kelen ye fɔlɔ mɔgɔw k'a dɔn a bɛ kɛ cogo min k'aw k'o minɛ aw ka sɔn o la Mɔzamaden a ko ne n'ale yɛrɛ ta fɛnɛ ko jeliya tɛ dɛ ne n'ale ta k'a kɛra balimaya ye ko ne yɛrɛ fɛnɛ ka ba kelen faamu ne dun sɔnn'o la Mɔzamaden e yɛrɛ ye juru min fɔ a ko daminɛ don ko mɛ k'i janto a la a k'aw hakili to ɲɔgɔn na a ko dasi ba tan wa tan n'i bɔra npogotiginin nɔfɛ Ablaye k'i b'a furu n'a somɔgɔw ko k'a ma se furu ye kana fila kɛ kana saba kɛ dɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba minnu y'a ko ɲɛnabɔ la e ka nin caman da ɲɔgɔn kan i k'a d'u ma bani wala a si bɛ bin i ka so wa tan ko k'o bila bara kɔnɔ ko k'i da ɲɛma goya n'o ye ko daminɛ don Samake a barika an bɛ professeur la a tɛmɛna
You
Ne ma fie mo shu me meja me do futi da fe adama inishu Diablo adama Traoré inishu ambi yere ka quartier la yam bi nyama ko am barka da ye ci yaw la kam barka da ye mbi fela bamana ngote fay dongale me ci bada bada ye ne barka da ye me barka da nyama ko flan sur ba fomba de Mourgoni Zoubana. Kakana Jiti Monfola Maoukumi. Mais Bargada regarde nos obaye, comme les six nos oba, Fédération nationale président ba, Nyamakoro Salfou Tougoula. Mais Bargada ouye, Nyamakoroya. Mozamade, Nere Jatriker de la Kanaka. Diablo président ba de la Kanaka, chef mort Timbeli. Anaka secrétaire général. C'est donc on a vu. Amadou Berté. Imaye, bamana ngote ni sanu ya do kuma je drone zrabe wu fa na. Ne be barka da no nga avion billet de flène. Ne ka permont de flène. Hey, be ba do abia politique te mo do avion no de. Ni ma wori bo billet ni ti se la. Ayi politique fo itoke. Ni ba ko ko be wa ko politique bala. Politique fouti la do avion mo ni ma wori bo ibe billet de ni ma billet de be tama isela me barka da ci Diablo kanela do avion ko ablay ne be barka da RFN parce que muna ay ñoo sore ka kene ka sisa bagina koro ala fuseni le flane de sedu kunare ñe barka da e avion biela mo ko kele la kale mandi ane do avion kono ka boya kata Abidjan Diablo le tarane chien nani avion la chien nani Abidjan mais chien nani na chien saba ne tara mobile la chien kele kata avion a durna ka ke janvier na tonna akoko telebele idake aklat ke mbido avion kono ameta nyoko fe Abidjan dans so mozomade sogo mana caya na la togo a tagoya mais belebele ba were kera do were farala ko ni mo fi ngani ya nyina ka badoro ala be ko ba o de ki yedumu mo ni so dia ko
belebele dɔ bɛ a dalen bɛ faransi marakakɛ dɔ bɛ a dalen bɛ faransi Ablaye Gore marakakɛ min ma kɛ Moroko maraka ye marakakɛ min ye baara kɛ k'a faso bɔ nɔgɔ la marakakɛ min ye baara kɛ k'a yɛrɛ bɔ nɔgɔ la marakakɛ min ye baara kɛ ka jelidenw ta k'u bɔ kɔngɔ ni minɔgɔ jugu la Ablaye Gore a y'i dalen to faransi a ko Salango a tun ka d'ale ye ka ne jelibenin don avion kɔnɔ ka taa Abidjan mais Ala y'a latigɛ Seydou Konare de y'o kɛ ɲinɛta fana ko Seydou y'o fɔ k'a b'o kɛ ale dalen bɛ a tulo bɛ ko bɛɛ la a ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la a ko mais ko Seydou ka ɲinɛta in to ale ma dɛ Ablaye bi cira ka na bi wulada a y'a ci président ma ne ka avion bɛ yen a cira Cheikh Mab Jamil ma bi wulada in na ko ne bɛ musaka min bila n ka denbaya la ka taa i n'a fɔ Seydou ye fɔlɔ kɛ cogo min ka musaka di ne ma k'o bila n ka so ka tila ka taa tɛsi kɛ n na k'a nafolo sara ka ba mugan di yan ko n k'o bila n ka denbaya la an ka taa ɲɔgɔn fɛ ko Seydou k'i jɔ n'o ye ko mais ko biye ko kɔni k'o ɲɛnabɔra kaban k'ale y'o ɲɛnabɔ biye bɛ président kun yan n b'o f'i ye politiki bɛ ko bɛɛ la mais ka don avion kɔnɔ politiki t'o kelen na dɛ n'i ma biye tigɛ i bɛ taama de i sera aéroport la u b'i lafili Konare y'a barika ka nafolo di yan ko n ka taa passeport n'an ko an b'a bɛɛ fɔ yan su in na su daminɛ don kuma bɛ fɔ yan su in na Ablaye i bɔra ka Fakoli lawuli a ko k'a nisɔndiyara a sɛwara ko ba fila filɛ k'o kɛ k'i da ɲama goya ko denko don k'i ka juru fɔ i ka si ka juru fɔ cɛw ye 200 ko ne yɛrɛ m'o faamu i dansɔgɔ i ni ko Konare a barika tɛmɛli a y'a barika nin yɔrɔnin bɛ hakili jigin Bamara den na Ameriki Mohamed ale fana ye ko dɔ kɛ ne ye Ablaye o sumalen bɛ n si ma ka sɔnkɛ kuturu faga ne ka denkundi la ka taa faga fo jamana wɛrɛ la ko k'o kɛ a denkundi saga ye ne barika da Mali soma n'a donso bɛɛ ye ne ka denkundi la sisan an bɛ kuma tɔ fɛ a ɲɛfɛ
Yadilo. Don't I take it now? Kimaziroga. I'm a green. Don't do my own and I play a game in a little gentleman. Can't do that, seven. So, what will you get? Don't need the gun. Mamma, I don't think what I want. Probably I don't blame you for a Jamus and tomorrow. Through your money, I have my. Why can you to get them women and you got your money there? I like an animal in their money. Man, you're not going to go again and give it anymore. You're not going to get that children and give it a natural. Come on, Jenny Mamono. Santo Nagamata, Corona, Mantoni, Cleveland,
Tairu dinga Momoso jina tiki niso Jina tebo analo mai Jina tebo nyangwe jina tebo buhari Ga tebo kolomale Esiba imungo ubarikane Suka warila Kadi isi wara termanu atari Idru foblu mungulo Manini meleke manyo ye ara tani tabure magare ke buya la be mana ana temidri kanu menge gonofo kamodi ke na chikati wala barika ke kartono ali mami barika ne guve gotiki barika drono ali mami kila buya diale ne teke go diale ne drono ka chika di se mo temani ma na di jiro problem ate mondulo So, take a blind go Kuna reserve, madam of the man. Then running on Baba. Come on, Judge, running what I tell no running at Calibarigo. Can you wait for somebody? Ni wala chama no me entro ya na pena so fo para do barikada tegede problema de dama ina tramaga ibe magana kele o ka kai brane we ambaja ndo made mala ibe mana je yo je o gela never na jone valero Ni mamira ti ko ti woro se buro de mo so ba ko mo nula ya ma vendo la le fando bro brela ma ko ma ti mo nula tawle de la mazani zo tawle de la wini zo tawle de la mawla tani zo sama tawle ki mangane gamane ni fole jonye moni ni fani mo yambe ta fani mo fala de gele drama ni be mala de gele protem go ti ni de gati bulu bulu bere fuka ko ne mo ibari ta bulu ko pate do ta bigi jise ne gati bari go ni buli be mo bari go ka bari ga son ma dengan ya de foto mana para mi ngala ka ga ke boy Molambara mani imayene na chemani mitigi yengo kale jije negati ne bakora kala ne mani kinju daso ne benefie iji ka para la kulonde umola kulonde unonde para la kulonde iji jajira tiga para fe ibeke moya ye kala dia imaje majule ye kila meimana ne ko ne fola afomi urli ni sidra sibo ne bisinga para la ifra bisinga para la ota kujuye imana ramadi ni tano ke para la ota kujuye bese mo temule ule dingani minne yang kone folla hulu organiser dingani minne kone folla ufra ngonga ka festival ito koda ambina kata sangono bon avec abara jendo tuanga tera semoro temere imana ye dingani mana ka ye fe be madiala dina ba dinge doni juguya doni konia doni korofo doni nini kati debali zidase parika nabila chemanonye kika dai fala kali ira kumfrena c'est bon imi tona iko imi ga president iko imi ga secretary iko imi ga mo iko bo sima adala ga ala debisi karon no mo dese sima ali ni yito ko jamana ni mo bi ko do be dimi kasro be bolo ila sima abi ja dalila kakuna rezuru wala yiki mamwe
kunare zero kunare ki mamari ngamme abari gaji yalla nyedono kanyo bodi ne ma nyobro toni ne ma malo toni ne mo kumata di tuwazi ma akasi boda fri Fuzali ne ki mamari ngamme Ali fuzali ne ki mamari ngamme Everybody like you, I'm gonna help Imana travel like a foe, Lulu. Imagi Fati Epe Magena, Jajo Chamanga. Kera ulele lomena ibe makena kaburuse kafo kele mazaluma na makele dinema bebe kenyere fuka kawola rawanza aye kele dinema nebe kele gadunya neta kele ke ni marifa ye ntake ne temaye neta ke ne muruye ni ba ke ni niye bimatena ni traule na gatena ni la ti magi fadenye Sɔgɔmada fɛ dimɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen jɛ mais ka tile bɔ k'a to aw dɔrɔn nɔfɛ walayi aw yɛrɛ kan ka dɔn ko kasa dɔ de b'aw nɔfɛ jigiya bulon Mali nin kɔnɔ ne de ko ten n'i ko ko jɛkulu dɔ bɛ Mali kɔnɔ ko ne bɛ k'a jira Ablaye Tarawele ni maa min ko k'a dun dɔ dɔrɔn a fɔ ko ngɔnifɔlaw jigi b'o ye ni maa min ko ko a bɛ sɔgɔli ko la a fɔ ko donsow jigi ni maa min ko k'a to si dɔn a fɔ ko somaw jigi ni maa min ko k'a to dɔn a fɔ ko jinɛtigiw jigi ni maa min ko k'a to dɔn a fɔ ko animatɛriw jigi ni maa min ko k'a to dɔn e k'a fɔ ko anw jɛnɛdenw jigi jigiya bulon ye maa caman dutigiya Mali nin kɔnɔ yan jigiya bulon ye maa caman mobilitigiya Mali nin kɔnɔ yan jigiya bulon ye maa caman tɔgɔtigiya Mali nin kɔnɔ yan nana barika da Tarawele lakan dɔ ye Ɲamakɔrɔ yan Bichri Mohamed Traoré Tafe Jɛ n bɛ barika da ye jigiya bulon kanu na n bɛ barika da ye jigiya bulon sababu la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan ne ma fɔ a kɔ Ablaye a barika ye ka taa sɔrɔ Bama Ari yɔrɔ la a ye min kɛ e tun bɛ yen kɛko de ye fɔ ko n'i y'a ka ye an b'a fɔ ne ma kali fɔ ye sisan wa a bɛ fɔ Kati a barikalen ye bi wulada ye mais o ko tɛ Adama jigiya bulon ye fɛn min kɛ ne ne ko ko n b'a fɔ an bɛ si yan a dɔ ye u ka ne yɛrɛ ɲɛnɛma don alijinɛ kɔnɔ sa ni ne n kasira mobili nɔfɛ bilayi jigiya bulon de ye ne ta ka bɔ yan ka taa ne Abidjan Mama Tambara Jɛkɔrɔ k'i to Mali la yan ka ba wa den ni ba Solomani ni den Fakana Sidibe jalifa mobili la k'a di ne ma mais ni jigiya bulon kun ma taa ne Abidjan a kun tɛ sɔrɔ n b'o barika da Alifuseni de émission bolo man gɛlɛn i ka dɔn senkan bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw de nɔfɛ n tɛ n'i bɛ kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔw tɛ gardien jɔlen b'a nɔ la mɔgɔ bɛ bolo nɔfɛ ko ballon bɛ min bolo maaw bɛ bolo nɔfɛ ko na de Adama an b'i ka quartier de i yɛrɛ ye denfa de ye Bichri ka gɔni ta k'a da i kan na sababu dɔ b'o la an b'a fɛ i ka denko la i ka ko dɔ kɛ i ka quartier la yan Bichri na Ɲamakɔrɔkaw bɛ se ka min lakali sini wara ko ko ka micro d'a ma Waramasa namu Ɲamakɔrɔ ani su fɔlɔ ne m'a fɔ ni ma ɲa
ɲa suguruba kɔ kana da kɔkɔ ko ta n'o tɛ ni mɔgɔ ye tɔɔrɔ ni ne kusilen yala bɔri ko i sigo la fɔ ya t'a kɔnɔ dɛ dɔw bɛ kalo dɔw yɛrɛ la k'olu ba ka ɲi mɛ walayi siga b'a la furu jamu bɛ dɔ la mɛ i fa jamu tɛ dɛ bisimila ye bɛɛ kelen mɛ negu de b'u bɔ ɲɔgɔn na nin b'a hakili lajigin Asan den Kɔli la ala y'a mɛn sɔn tɔrɔdu tigi walahi n bɔra Laginɛ sisan i ma ɲɛna bɔrɔselen ne ba e ma ne furu yan e ɲɛ tɛ ne la ne fa i na baara min kɛ a ɲalen ma ne yan ni i ye min da a fɔlen ne o adama tigiyabulo kuma an tɛna fɔ parce que ni fɛn min ma ɲi de i b'a fɔ k'i b'o dilan fɛn min ma ɲi e b'o de dilan fɛn min ma ɲi i bɛ plan kɛ k'i b'o de dilan mais fɛn min ɲalen don e bɛ se k'o dilan bɛɛ ni tɛ ka file kana don avion kɔnɔ manamanakan ka bɔ a la bɛɛ ni tun tɛna ka wari don avion biɲɛ la dɛ ala tun b'o da bɛɛ ni a tun t'o kɛ dɛ jeliya tun t'a bulon la foyi t'a bulon la n'i y'a dɛmɛ hakili bɛ jigin malobɔrɔ la a tun t'a kɛ dɛ ale yɛrɛ tun ye laturu de hakili yɛrɛ tun t'a la ko avion b'ale bɔgɔ la o fini fila ɲini wari in tun tɛ ka suya fini fila ɲini soma tɛ k'a di tigiyabulo ma fini fila ɲini donso tɛ k'a di fini fila ɲini muri tɛ k'a di aw yɛrɛ wɔsi dɔw bɛ yen a balo bɛ sɔrɔ a b'i ko animateur filɛ nin ye sisan i b'a la balo bɛ jɔn ko wa kanubaw ni somɔgɔw aw bilayi talayi n'i y'a radio n'i ye somɔgɔw bɔ yan ne fa n'i ye somɔgɔw bɔ yan sisan animateur dɔ bɛ gɔn ta k'u ma somɔgɔw bɔra i ka donsow b'a la animateur dɔ muso b'a ɲininka ko ma n'a tɛ tobi sini yan o tɛ tigiyabulo ye dɛ jeliw ka jama ala ni tigiyabulo animateurs ka jama ala ni tigiyabulo fo dɔw b'u sen sɔrɔ n'u k'u ka kulu ɲɔgɔn tɛ a bɛɛ nkalon adama naime wara yi dan sogo yi abay yana nga kuma fɔlɔ adama ko téléphone kura kelen k'a minɛ k'a d'i ma i k'a di ka kalanden senuwa ma a ka pisi don a la a k'a lamɛn a k'a miiri k'a fɔ ko tigiyabulo y'a sɔrɔ téléphone na Ablaye jɛ ka di trop jɛ ka di tigiyabulo an ti mɔgɔ minɛ k'i bila bi i ye adama wuli bi a diyara ne ye trop ni tigiyabulo kiri wagati ni cɛba in b'a la Adama Tarawele b'a la ne ni Adama ye ɲɔgɔn dɔn san 15 a ka ca n'o ye bi an ye ɲɔgɔn dɔn Ɲamakɔrɔ yan Gabassu min yɔrɔ min na fɔli kɛra yen Adama n'an ka so de filɛ kɔfɛ yan Adama ne n'a jara n y'a dɔn don min na n b'a dɔn a fana b'a bolo ɲɛnajɛ a bɛ tirabu la mais Adama bamuso de ye ne ni Adama kalifa ɲɔgɔn na ne ye ekɔliden ye mais Adama ye moto réparateur o don ni bi cɛ fo bi a ma tigɛ ɲɔgɔn na moto fɛn o fɛn bɛ ne bolo moto fɛn o fɛn bɛ ne muso bolo Adama b'a dilan fu adamaden n'i ye fɛn mun kɛ f'a ka f'i ye don dɔ de Adama donna jigiyabulo na an donna ɲɔgɔn fɛ an y'a créé ɲɔgɔn fɛ donc k'a yirila k'a f'i ye ko jigiyabulo ko bɛɛ dɔ b'a kɔnɔ n y'o f'i ye ekɔliden b'a kɔnɔ fonctionnaire b'a kɔnɔ fɛn min ye moto dilanna o b'a kɔnɔ fɛn min ye galadonna o b'a kɔnɔ donc jigiyabulo ma mɔgɔ si wolo ma i ye bugɔli fɔ Adama kunna bi a diyara n ye trop i Dansɔgɔ i ni ko an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni ne ye association jigiyabulo ye Adama y'a cɛden dɔ de ye Adama ye jigiyabulo créé aw Dansɔgɔ aw ni ko merci. Adama yɛrɛ bolo b'a kun a bɛ k'a kɛnɛ jɛgɛ. N b'a ka denko de la Ablaye ko k'i da ɲama gɛn ni ba 2 ye k'o da téléphone kura kan ba kelen ko k'o di radio baarakɛlaw ma Bakari Jalo n'an ma minɛ an b'a bila an kun dɛ ko ne yɛrɛ ba kelen ko ɲɛna an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan Adama an b'a sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka taa o ne bɛ taa fɛn fɛn ɲɔgɔn fɛ Tarawele o sira b'e la i Dansɔgɔ i ni ko mais ne b'a fɛ ko kelen de ka kɛ président Madame Touré ɲumana pour la première fois dans l'histoire n b'a fɛ fɛn dɔ de ka kɛ ka convoi dɔ wuli yan kɔni fɔlɔ
jeliw animateurs an fɛn fɛn bɛ taa Abidjan k'an bɛɛ don avion kɔnɔ an ka wuli ka taa n b'a fɛ o de ka kɛ. Karamɔgɔ ko la dɔn ni Ala sɔnna laɲini bɛ kɛ an tɛ dan animateur gansan ma dɛ n b'a kɛ jɛkulu tɔn bɛɛ lajɛlen de ka fara gɔnifɔ n'a ka staff bɛɛ kan an bɛ taa sanfɛ parce que fɛn mun don walayi Ala de b'a dɔn sani kɔnɔ an dayirimɛ tɛ donso baara la an bɛ foli kɛ n tɔgɔ bɛɛ ani tileya Ala k'a don donso tɔn ɲɔgɔn cɛ ni ko donso tɔn an bɛ jɛkulu tɔn minnu ma an minnu ko k'an bɛ donso fɛ n'o ye Jigiya Bulo ye Jabɛnkɛnɛ Sɛmɛri bɛn de bɛ ko dilan n'an bɛnna an bɛ se an b'a ɲini animateurs fɛnɛ fɛ aw ka bɛn n'aw ma bɛn aw tɛ se fɛn na ni aw bɛnna aw bɛ se kɛlɛ la a ka to bɛ kuma la bɛɛ ni balimamani fɔ bi i dan sɔgɔli ko. Konare an ɲɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen le 26 a kan ka bɛn dimanche de ma Ablaye ka kalanden Amadu Bɛnte a bɛ fɔli la Selenge kɔfɛ Damanda la Foroko donc Goni kanubagaw ani dama cɛ duman minnu bɛ yen minnu ta y'u ni ye an b'a fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni min fana bɔr'o la an b'o fana lakali. Beni Jabate k'a yira la k'a jira Gɔni fɔlɔ la anw ti wuli an yɛrɛ ma ka taa Côte d'Ivoire mɔgɔw de bɛ yen minnu bɛ u ka san yɛlɛma kɛ fana bɛna anw ka festival la san o san olu de b'an wele ka Gɔnifɔla wele ɲina janvier kalo le 20 Madu Sangare Jigiya Bulo an bɛ bɔ yan an bɛ taa Mama Tamba ka san yɛlɛma na mais ni Mama Tamba ou bien mɔgɔ wɛrɛ ye Gɔnifɔla minnu wele k'a fɔra an ye bonya ni karama kɔnɔ an bɛ taga fana min m'u f'i ɲɛna k'a dara kan mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 o biye sɔngɔ o ti bɔ Somakɛ kunna dɛ o ti bɔ Gɔnifɔla kunna dɛ an b'a bɔ an yɛrɛ ma ka taga mais an ye fɛn bɛɛ sɔrɔ Jigiya Bulo ko la an y'a sɔrɔ mun fɛ an yɛrɛ ka baara kɛli ne m'a f'i ye ko san 15 ne ni Adama bɛ ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ Jigiya Bulo tɛ o mais o y'a sɔrɔ an bɛ taa Gɔni kɔrɔ ne yɛrɛ bɛ taa Gɔni kɔrɔ san 20 o y'a sɔrɔ animateur dɔw ma don animation na a bɛ yen o tɛ se k'a sɔsɔ ne bɛ taa san 20 donso Gɔni kɔrɔ Ablaye bɛ se k'a témoin o y'a sɔrɔ Ablaye bɛ Gɔniden fɔ Sanayɔrɔ kɔ donc o tɛ bi o ye quoi ɲina Madu Sangare de welela Mama Tamba fɛ an ni Madu Sangare bɛ taa ɲɔgɔn fɛ avion kɔnɔ ni Ala sɔnna ma an ɲuman bɛ taa ka san yɛlɛma kɛ ka na septembre tɛmɛnen Macha Bone fana kun ye Seguba Tarawele wele ani Seguba taara ɲɔgɔn fɛ avion na ka se ni Ala y'a kɛ ko Ablaye welela don mun na ou bien Sanayɔrɔ welela don mun na ou bien ko Jikɔrɔ Solo welela ou bien Koniba welela n'a n'aw ka programme ma an bɛ taa an bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ festival d'abord o de kama aw dan sɔrɔ aw de ko merci.